Ambalima bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli ni waliɲuman o bɛ ka taa kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna ko bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la ka bɛn ni alamisa don avril kalo tile 18 ye Mali jamana minisiri ɲɛma Sumeilu Bube Mayiga a ye a ka minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ gafe di jamanakuntigi Elaji Ibrahim Bubakar Keita ma. Jamanakuntigi ye gafe minɛ wa a sɔnna minisiri ɲɛma ka baara bila ma. Musa Fɔnba bɛna o walawalali kɛ an ye. Mali jamana minisiri ɲɛma Sumeilu Bube Mayiga ye wala sɛmɛ ka bɔ minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ la lɛrɛ damadɔ yanni jamana wasaden dɔw ka gouvernement binjogo ɲini sariya sira dɔ fɛ ko motion de censure o bilara wasablo ɲɛmaba ka tabaliba sanfɛ ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye. Minisiri ɲɛma Sumeilu Bube Mayiga kun bɛ minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ in na kalo 16 a y'o de kɛ a la nka dɔgɔkun damadɔ in dɛmɛna maa bɛ maa la jamana kɔnɔ olu dɔw kun tɛ k'a ye ni ɲɛɲuman ye bilen. Sumeilu Bube Mayiga kɛlen ka wala sɛmɛ a y'a bonya da jamana ɲɛma Elaji Ibrahim Bubakar Keita kan o fɛnɛ ye wale ɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin a mɔ k'a fɔ san 1 ani kalo 4 in kɔnɔ a ye baara kɛ ni danaya ye danaya min n'a bilar'o mina kɔnɔ a sɔrɔla k'a n'a ka minisiriw bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn u ka ladiriya la ale fanfɛ ani baara minnu fɛnɛ kun kan ka kɛ u fɛ o sidɔnnen k'o kɛ. Jamana ɲɛmayaso y'a yira k'a fɔ a ti mɛn bilen minisiri ɲɛma kura bi sigi ni ka laban ka ɲini o fɛ o ka minisiriw sugandi nka o b'a sɔrɔ jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ ni jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔnw ka taa se jamana forobatɔw ma olu bɛɛ lajɛlen hakilinata ɲinina fɔlɔ. Juma avril kalo tile 19 wasaden minnu kun b'a fɛ Sumeilu Bube Mayiga ka bɔ minisiri ɲɛmaya jɔyɔrɔ la olu ka motion de censure baaraw bi daminɛ. Fan wɛrɛ fɛ jamana ɲɛma Elaji Ibrahim Bubakar Keita dɔgɔkun dɛmɛnen a ye wele bila diinɛ ɲɛmaw ni ladala ɲɛmaw ni politiki ɲɛmaw ma ani forobatɔ ɲɛmaw u ka kuma jamana kunga. O tɛmɛnen kɔfɛ yɛlɛma min n'a b'a fɛ k'o don an ka jamana sariya sunba la o ɲɛbila baara avant projet k'o fɛnɛ di u ma barisabu ka d'a kan a kun ye maa faamu ɲanenba dɔw bila o jateminɛni baaraw la minnu bɛ wele ko expertw olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka gafe min fara ɲɔgɔn kan ka t'o di o baaraw kɛra ka bɛn ni avril kalo tile gale tɛmɛnen ye. Jamana ɲɛma Elaji Ibrahim Bubakar Keita tarata tɛmɛnen fɛnɛ sufɛ ka dugu jɛ araba la a ye dantigɛli dɔ kɛ tele la min senfɛ a y'a yira k'a fɔ a ye jamanadenw ka kumaw bɛɛ mɛn ka bɔ jamana fan da 4 bɛɛ lajɛlen la. A y'a yira k'a fɔ o de kosɔn sigikafɔba dɔ bɛna dayɛlɛ concertation nationale la avril kalo tile 23 n'a tile 28 jamanaden bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ walasa yɛlɛmaw minnu kan ka don jamana sariya sunba la bɛɛ lajɛlen ka se ka ye kuntilenna kelen na o kunga. Jamana ɲɛma a ka dantigɛli senfɛ jabaranin na fana a da sera Ogosagu Kasara mɔ mars kalo tile 23 maa 100 ni maa 60 minnu bɔnɛna u nina Filadugu la jamana cɛmancɛ yan fan fɛ. An ka jamana wasadenw ye gouvernement ka bini gafe k'o ladon minisiri ɲɛma Sumeilu Bube Mayiga ani a ka gouvernement jamakulu bɛɛ lajɛlen kama ka bɛn ni avril kalo tile 17 ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ in kɛra wasadenw ka sigi dɔ di senfɛ Amadu Kamara ani a ka jatala Daramani Male olu ka sɔrɔlenw don. Ni y'a siɲɛ gale ye an ka jamana kɔnɔna na gwara dabaw ani fanga dogɔrɔma dondonbaw olu bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen ma k'a ɲini ko jamana gouvernement k'o ka walan sɛmɛ. Walan sɛmɛ a diyara n ye parce que an yɛrɛ fara tun ka laɲini de don bi an tun y'a laɲini vraiment kana ka kuma kɛ pour que gouvernement yi a ka falen anw bi an ye députéw de mɔgɔw de dugumɔgɔw kan de b'u représenter yan. N'a fɔra mɔgɔ i b'a nɔ labila i kan k'a tigi kuntilenna lajɛ parce que an y'a ye tile 2 in na dugu kuma cayara taamaw cayara mɔgɔ ni bilalen bɛ mɔgɔ min kama ni yɛrɛ ye k'a fɔ olu mɔgɔ minnu bɛ o baara la n'olu tɛ ka nimisi wasa s'u ma a b'a ɲini ka falenli kɛ falenli tɛ kojugu ye o gouvernement bɛ falen na tiɲɛ joli donc moi je pense que vraiment a ka ɲi tan mais an bɛ Ala de deli Ala kana ni mɔgɔw ye mun vraiment mɔgɔw hakilila ye min ye gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔ sisan olu ka se vraiment k'i kɔgɔ daw la pour que jamana kɔnɔdenw ka wasa sɔrɔ. An bɛ premier ministre fo parce que adamaden n'i bilala baara la surtout faso baara a ma nɔgɔn n ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ka folikan bɛ ɲɛsin premier ministre ma a ye baara min kɛ ka tɛmɛ jamana in ye ani ka tila ka a fo a ka nin waleya in na n'o ye ka démission rendu ka walan sɛmɛ ne bolo
a n'o folikanw ka kan k'a sababuya kɛ a ye baara nɔgɔya bɛɛ lajɛlen o bɔlen kɔ ka jamanakuntigi fana fo parce que n'ale ye walan sɛmɛ a ka kan jamanakuntigi ka sɔn fɔlɔ n'i y'a ye jamanakuntigi fana sɔnna a sababuya tɛ dɔwɛrɛ ye a y'a ka jamanadenw de lamɛn jamanadenw kumana bɔlɔn kɔnɔ jamanadenw kumana assemblée la donc fɛn fɛn fɔra il semble ka kibaruya bɛɛ sera ma donc a y'a ye k'a fɔ bi na Mali pour que an ka se ka jɛ ka kɛ kɔnɔkulu ye pour que an ka bi fɔ il faut k'an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. wasaden minnu ye nin hakilina in ta u ka fɔ la u y'a ye k'a fɔ jamana gouvernement u tɛ ka se ka fɛɛrɛ ani dabalu sɔrɔ jamana gwɛlɛyaw la a ka kan u ka walan sɛmɛ. tiɲɛ don araba tɛmɛnen wasadenw fanga ŋɔradabaw ani fanga dugumatiɲɛbaw u farala ɲɔgɔn kan ka papier bila a fɛn ko motion pour que gouvernement man kunna gouvernement ka wuli ka bɔ yen o débat de tun ye bi ye moi y'a ye k'a fɔ surɔ premier ministre min ni a tun bɛ kɛ o kama o y'a baara bila mais o n'a ta bɛɛ comme assemblée ye yɔrɔ ye n'a y'a papier bila k'a fɔ déjà ko a bɛna réunion de kɛ n'o ye vote ye n'o ye session n'o ye discussion ye a se ka datugu sira la a bɛ dayɛlɛ ka tila k'a datugu an y'o de baara kɛ bi maintenant min ye ne ka hami min ye ne ka impression ye ko in na a diyara n ye a bɛnna ma wa a yɛrɛ mɛnna ka sɔrɔ a ma kɛ ka da kan premier ministre kan k'a faamu jama fanba ko bi ale ka walan sɛmɛ député fana ko a fanba fana ko a ka walan sɛmɛ. ne bolo parti ka cɛya ma kɛ maa ka sengula ma kɛ ala bɛ jamana fɛ wa cɛ min fana ni ale de kun ka ko ka gɛlɛn ni maa bɛɛ ta ye n'o ye premier ministre ye a ye hakili sɔrɔ sani motion yɛrɛ débat an ka don a kɔnɔ a ko ale bɛ taa bila ale b'a walan sɛmɛ alhamdulillah an b'o barika da ye parce que maa si kun t'a dɔn nin ko in bɛ laban cogo min na donc foli ni tanunu bɛ masaba ala ye an daba ɲuman jamana in maa o maa ko k'a ka dafiri ala b'a dafiri o de la maa o maa ko jamana in ka ci ala k'a ci o de la parce que jamana in mankan tɛ ni fɛn fasugu dɔw ye an bɛ waati min na i ko bi yɔrɔ bɛɛ diɲɛ yɛrɛ de guwalen don mali dɔrɔn bɛ tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ de guwanen don nka n'i y'i ka faso n'i y'a tunamada i tɛna maa wɛrɛ ta sɔrɔ dɛ. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko wasablon u ka gafe sɛbɛn sigiden 96nan n'o y'u ka règlement intérieur ye o bɛ wasadenw yamaruya u ka nin hakilina fasugu ta ka ɲɛsin jamana gouvernement ma ni a yera k'a fɔ ko gwɛlɛya ani degun bɛ yen min ni fura ma se ka sɔrɔ a la o sɛbɛnfura in nana sɛbɛntiya jamana sariya sunba fɛ a ka sigiden 78nan na min bɛ wasadenw yamaruya u ka wala sɛbɛn k'o ta k'o ɲɛsin jamana gouvernement ma walasa o sɛbɛnfura in ka se ka sɛbɛntiya sariya hukumu kɔnɔna na fɔ o k'a sɔrɔ députés 100 wasaden 15 olu ka se k'i bolonɔ bila o sɛbɛn na nin sen fɛ wasadenw ka fɔ la wasaden 100 ani kɔ olu de ye yamaruya di nin walan sɛbɛn in na ka ɲɛsin jamana gouvernement ma. an ka jɛ ka wasaden dɔw hakilina lamɛn hali bi u ka nin lajɛrɛ in senfɛ Amadu Kamara ani Daramani Male olu ka ɲininka galama don. a b'a dɔn a bi kalo damadama bɔ sisan assemblée kɔnɔ an ye gouvernement wele siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ siɲɛ 3 tɛ ka f'u ye jamana bɛ taa cogo min na taabolo ɲuman tɛ fo gouvernement in tant que u ma évolué ka peuple parce que peuple de y'an sigi n'i ye gouvernement peuple ye gouvernement sigi parce que peuple ye président de la république sigi. Président de la République a ka pouvoir dɔ di gouvernement ma ka yamaya d'u ma aw de jamana in gérer bon n'aw dɛsɛra ou bien n'u gɛlɛya bɛ yen nɔ kan ka gɛlɛya bɛ yen nɔ jamana in gɛlɛya olu ka fɛn bila ka démissionner pour que président ka maa kuraw ta mun bɛ se ka jamana in
situation améliorée. Aw ɲɛ b'a la cogo min na an bɛ yan sɔgɔmada in na parce que an tun ye laɲini dɔ kɛ pour que ka se ka jamanadenw ka laɲini min bɛ yen n'o tun ye ka gouvernement kɛ ka walan sɛmɛ parce que gouvernement min bɛ yen n'a ɲɛmɔgɔ ye Sumaworo Bube Mayiga ye bɛɛ y'a ye k'a fɔ a gouvernement dɛsɛlen don a tun dɛsɛlen don jamana kungo labɛnni la comme fanga bondaw sigilen don cogo min na a yirala k'a fɔ min bɛ se ka premier ministre labɔ a nɔ la a n'a ka gouvernement o ye jamana wasadenw ye donc wasadenw ye jamanadenw ka dusukasi mɛn u y'a mɛn u y'a ye donc an fana ko an bɛ wuli comme on le dit pour répondre à l'appel du Mali comme dans notre hymne national. Il faut qu'il y ait k'a fɔ démocratie a composition de bɛ a ka kan kɛ cogo min na a bɛ ten président o ka baara bɛ yen premier ministre o ka baara bɛ yen et assemblée nationale ka baara bɛ yen assemblée nationale ka baara ye jumɛn ye ka gouvernement bɛ baara min kɛ k'o contrôler yala a ɲɛna wa yala a ma ɲɛ n'a ma ɲɛ et an bɛ se ka min kɛ o ye k'u wele k'a fɔ ko k'a dilan o ye question orale ye an bɛ se k'u bɛɛ wele o ye interpellation ye k'a fɔ aw ye min kɛ a ma bɛn f'a ka kɛ nin cogo la o ye question interpellation ye an bɛ se k'a fɔ wana aw ka taa ka bɔ yen o ye motion de censure donc motion de censure min n'an tun y'a déposé ala y'a kɛ premier ministre yɛrɛ comme politique mɔgɔ do en même temps maa kalannen do a mɛnna politique la jamana kɔnɔ a b'a dɔn k'a fɔ o man ɲi jamana ma a yɛrɛ y'a démission kɛ wa président y'a accepté mais même min fɔ jamana de o k'a dɔn k'a fɔ assemblée nationale b'u kama président b'u kama premier ministre b'olu de kama mais an k'an bolo di ɲɔgɔn ma Mali bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ foyi tɛ se ka Mali bɔ o kɔlɔlɔ kɔnɔ fo malidenw k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma opposition ko tɛ majorité ko tɛ jamana ko don o tɛ komi an bɛ mɔgɔ contre la ayi Bube a ye ɲumanw kɛ o a ye élection présidentielle kɛ vraiment o ɲɛna ka tɛmɛ a ye ko ɲumanw caman kɛ mais ni yɔrɔ min fana gɛlɛyara f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna donc bi ale tun ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ se ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na a nalen a nana sɔrɔ yɔrɔw minnu ɲagamilen don donc a tun ka se ka fɛɛrɛ kɛ parti politiques bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ani diinɛmɔgɔw a tun ka se k'an bɛɛ de kala ɲɔgɔn na mais an y'a ye vraiment ale nalen o ma se ka kɛ bon parti politiques surtout parti yɛrɛ min n'ale b'o kɔnɔ ni o ye jɛkulu min n'ale yɛrɛ b'o kɔnɔ ni o ye président yɛrɛ dɛmɛ jɛkulu n'u b'olu wele ko majorité bon o majorité yɛrɛ 80% o bannen don ale la bon kuma tɛ opposition ma population kama an fana kan ka dɔn population hamina ko ye min ye ka yɛlɛma ka don kow la donc an ka lajɛ ni ninnu ma se peut-être équipe kura min bɛ na olu fana b'a dɔn k'a fɔ n'aw fana ma se donc population kelen min y'a nin lataga o bɛ y'a k'olu fana lataga donc an y'a kɛ o de kama sinon an tɛ ban contre la a kɛ kun ye dɔrɔn pour que yɛlɛma bɛ se ka don Mali tagabolo la cogo min na. Laɲini min ni o kɛlen don alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ni an karamɔgɔba Asid Sherifu Usman Malani Haidara fɛ ni ka u bolo sin a la ko a k'i kanbɔ cɛboya la Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛmaya ɲinini o jɔyɔrɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o kɔrɔ donnen don tɔrika kadiriya o bulu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min kɔnɔna na ni o ye Haut Conseil de la Kadiriya du Mali ye a kɔrɔ donnen don o tɔnba in fɛ o kunnafoni dira dantigɛli dɔ de senfɛ min kɛra Law Ture fɛ Conseil de la Kadiriya du Mali o tɔnden don walasa aw bɛ se ka faamuya caman sɔrɔ ka sanga ni dantigɛli ye an ka jɛ an ka ale lamɛn Samayira Sanogo ani a ka jatala Seydou Ɲare a ka ɲininkali la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. Mun nana n'an ye Sherifu Madani an bolo si a la k'a fɔ a kan ka kɛ Haut Conseil président sinsin bɛ kɛ mun kan o kuranɛ yɛrɛ hayaw ye k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an kana tila fiyewu filanan ye mun ye ni o kɛra min bɛ yen nɔ n'o bɛ sinsin o ye huma ye bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ an kuntigi ye min sigi k'an bɛ ka min miiri t'a la k'a fɔ duw kɔ fɛn bɛɛ kɔ mɛ huma ka bon n'a bɛɛ donc a ye o de y'a to a fɔra ko bɛn silamɛ bɛɛ ye balima ye o ye huma kɔnɔna de ye an mun yirila k'a fɔ o kuma ka Sherifu Madani Haidara ta k'an bolo si a ma a ka kɛ président ye o bɛ o sira kan a bɛ bɛn sinsin silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ bon ni i ye jamana lajɛ i b'a ye sisan k'a fɔ jamana kɔni kɔnɔ kabini démocratie nana
i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ a kɛra ko kura ye donc an ye donna kow kɔnɔ an bɛ bɔ dɔ la an bɛ taa dɔ la an bɛ bɔ dɔ la an bɛ taa dɔ la donc o gɛlɛya minnu filɛ n'an bɛ bɔ a la ka don ɲɔgɔn na y'a dɔn an b'a dɔn k'a fɔ kabini marisi kuma janvier 2012 mais ka marisi surtout a gɛlɛyara ka taa fɛ a tɔ bɛ ɲagamina parce que centre la i b'a sɔrɔ k'a fɔ coup d'état tun bɛ yen mais nord fana kɛlɛ juguyara parce que an yɛrɛ tun bɛnnen tɛ ko la donc an tun bɛ sinsin o de kan k'a fɔ hali bi an k'an jija ka silamɛ bɛ fara du kelen kan ka kɛ du kelen ye n'i ye a lajɛ k'a fɔ minnu bɛ yen nɔ bi ni mali yɛrɛ kan k'i ɲɛsin a ma ka a ɲini ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ a ka ca fo ka taa fɔ a ka ca mais an ye mun miiri k'a fɔ ni silamɛw farala ɲɔgɔn kan parce que n'i y'a lajɛ n'a kɛra cogo la a ma fɔ ko laïcité tɛ tiɲɛ dɛ mɔgɔ mais jama fan bɛɛ bɛ yɔrɔ min na n'olu bɛnna n'olu ye ɲɔgɔn bolo minɛ a bɛ da la kɔni k'a fɔ bɛn sabati ka di o y'an ka miiriya ye o gɛlɛya ninnu na an ye yɔrɔ 4 de ye an k'an k'an sinsin min kan o fɔlɔ ye mun ye o ye k'a fɔ au conseil la membre de b'a la association bɛ yen groupement bɛ yen olu ye au conseil membre ye fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye fɔlɔ ka bɛn kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ au conseil ka se ka taama kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ pour que bɛn ka sabati filanan ye mun ye fɛn o fɛn ye organisation silamɛ jɛkulu ye an ka se k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka Cherif Madani Haidara ka candidature soutenir sabanan an bɛ min kalama kɔni candidature ye 3 ye ka se ka fɛn kɛ pour que tɔw ka bɔ ka to mɔgɔ kelen ma an miirila k'a fɔ n'o kɛra o de bɛ se ka bɛn sabati o de bɛ se ka fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ kɔfɛ o de bɛ se k'o sabati ni bɛn kɛra n'an yɛrɛ bɛnn'a la o y'a baara bannen fɔlɔ o bɔlen kɔ yen y'a dɔn n'i ye bolo si a la a t'i bɛn dɛ f'i ka baara dɔ kɛ ka a dɛmɛ ka baara la o baara minnu bɛna kɛ an ko a ka kan yɔrɔ o yɔrɔ an ka se ka kuma mɔgɔw fɛ a kan ka yɔrɔ o yɔrɔ an kan ka se ka fɛn kɛ pour que ka a jukɔrɔma tinti an b'an don yɔrɔ la a kɛra Mali ye a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye n'an kan ka min kɛ pour que k'a ka baara sinsin a bolo an b'o kɛ filanan ye mun ye o ye k'a fɔ an kana siran bilen an kɔni y'a dɔn k'a fɔ an tɛna siran ka se yɔrɔ o yɔrɔ n'a ka kan an ka se ka kuma o yɔrɔ la pour que k'a dɔn k'a fɔ nafa min bɛ Cherif Madani Haidara tali la a laban ye mun ye o ye k'a fɔ délégué fɛn o fɛn ye délégué an ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ walasa hali bureau président dɔrɔn tɛ dɛ bureau ka kɛ consensus la fara-farali kana kɛ ka mɔgɔw ka bɛn ko la ka bureau kelen sigi o bɛ baara tɔ sabati kɛnɛ dɔ sigira sen kan place d'armée du génie militaire la walasa ka se ka musaka dɔ chèque ta k'a di sɔrasimuso ani cɛsabagatɔ dɔw ma minnu ni olu ka sotigiw ntanyana k'u to jamana kumabɔyɔrɔ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya u tun bɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Bubakar Keita furumuso Keita Aminata Mayiga bolo ni ale ye adamadenya dɛmɛtɔn ONG Agir maa ɲɛma muso ye sɔrasiya maa ɲɛmaw ka fara mɔgɔba caman wɛrɛw kan olu bɔra ka se ka na kɛ baara in seri Samayira Sanogo ani Dramani Male olu de ka sɔrɔlenw don avril kalo tile 30 san 2018 tɛmɛnen ka kɛɲɛ ni Madame Jawara Nabu Jawara ani musow ka tɔn mun bɛ kan kɔnɔna na olu ɲɛmɔgɔw ka miiriya ɲuman ye baara dɔ kun sigilan sen kan min sigikun kun ye walasa ka se ka tɔrɔbɔɲɔgɔn dɔw kɛ ɲɔgɔn kan min bɛ ta ka di an ka sɔrɔsi musow ma janko minnu cɛw tora jamana kumabɔli la cogo min na o bɛ se wulikajɔw kɛ ni ka bolo yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ min bɛ se kɛ sababu ka u ka musakaw nɔgɔya o bolo. An ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi o chèque géant de dili la n'o bɛnna 80 millions ma million 80 CFA la nisɔndiya belebele de b'an na nisɔndiya belebele de b'an na parce que ni chèque in nin bɛna min ɲɛ anw ye an yɛrɛ de b'a dɔn an bɛ dugawu kɛ fɛnɛ Ala ka Mali hinɛ don maliden bɛɛ lajɛlen na Ala ka Mali kanu don maliden bɛɛ lajɛlen na
donc ala ka an ka kɛtaw ani fɔtaw kun ɲɔgɔn na ala ka sitanɛ bɔ an cɛ la fɛn nagasilen no mais barika b'a la kojugu an ka ɲɔgɔn kun ala ka an ka kɛtaw ni fɔtaw kun ɲɔgɔn na. Madame Keita Aminata Maïga o min ye an ka jamana masakɛ muso ye ale ka ni chèque géant ye min musaka bɛ taa bila sefa wari $80,000 la k'a ta k'a di ni muso ninnu ma a bɛ kɛ sababu ni ka ŋɔni bɔ o sen na wa o hakilina kelen na kɛwale don min bɛ se kɛ sababu ɲuman ye ka o degi baara caman na bawo bamananw b'a fɔ ko sani ka maa degi jɛgɛ dun na a ka kan i k'a degi jɛgɛ minɛ na nin kɛwale in sɛbɛkɔrɔ tare la direction du service social des armées ɲɛmɔgɔw fɛ. U nana bi kana chèque géant de di an musow ma u nana k'a di an cɛ sabagatɔ musow k'an ka ɲɛji cɛ n'a ye 80 millions an bɛ fɛ ka centre kɛ n'a ye a tɔ min bɛ to an b'o di an ka veuve ma u k'u dɛmɛ n'a ye u k'u dɛmɛ u ka jagomisɛnninw kɛ parce que ni dutigi tɛ yen ka ban muso de ye dutigi ye muso de bɛ denw nadon muso de bɛ fɛn bɛɛ kɛ a man nɔgɔn première dame tun b'anw kɛrɛfɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn sɛgɛnbali ɲinɛnbali don a n'a furukɛ ɲuman u ye fɛn bɛɛ kɛ anw sɔrɔsi musow ye u ye fɛn bɛɛ kɛ cɛ sabagatɔ musow ye hali bi ala ka jamana kisi. Ni ba ɲumankɛ kɛwale ninnu ni jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn dɛmɛ hakilinaw bɛ don minɛn kelen na o minnu ka laɲini ye ka se ka fɛɛrɛ kɛ pour que bɛɛ lajɛlen ka se damakɛɲɛ an ka sigida kɔnɔ o la muso minnu cɛw ni tora jamana kumabɔli yɔrɔ la olu tɔgɔ la Tarawele Mariam Kone a ye foli ani waleɲuman ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. K'a daminɛ président na ka na sa furumuso ma ka na sa u denmuso ma Madame Jawara Nabu Jawara cɛsabamusow ko k'u tɛ ɲinɛ aw kɔ fo ka taa min kɛ parce que a y'anw cɛw ka saya sumana an cɛw sara a y'aw bolo fila don an kɔrɔ k'an ta k'an da o kɔ la an n'an denninw ala de b'aw sara ala k'an ka jamana in kolo suma ala k'a ba suma anw bɛ dugawu de kɛ n'a ko ɲagaribagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a daji ma faga nuji b'a faga a n'a ɲɛji o kuma anw de ta ye nisɔndiya ye nin ko in na. Ni musaka min bɛna bila an ka sɔrɔsi musow ka wagane kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye ka wulikajɔw kɛ ka yɔrɔ dɔ sigi sen kan an ko min ma ko centre multifonctionnel min jɔli na kɛ dayɛlɛ ye u bolo u ka se ka bololabaara caman degi ani ka musaka sɔrɔ minnu bɛ se kɛ sababu n'u ka u ka tɛsɔngɔ sɔrɔli nɔgɔya u bolo. An ka jɛkulu min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ni an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita terila ka jɛkulu don u ko a ma ko mouvement IBK une chance pour le Mali olu ye alikuranɛ sanuman kalan kelen dɔw sigi sen kan walasa ka se ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin an ka Mali jamana ma an ma ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in baaraw a ɲɛnɛmayara ka bɛn alamisa don avril kalo tile 18 ma CIC bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn soba kɔnɔ Bamako Amadu Kamara ani Seydou Ɲare olu de ka sɔrɔlen don an ka jɛ u ye fɛn minnu sɔrɔ k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin kɛnɛba in min ni a sigira k'a kɛrɛnkɛrɛn ni ka kɛ kuranɛ kalan ani duwawudon kɛnɛ ye a hakilina ɲuman bɔra jɛkulu la min ni o bɛ wele ko mouvement IBK une chance pour le Mali a laɲini yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye fo ka président Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛ a ka hakilinaw la ka se a ka gouvernement ma walasa cogo min na gɛlɛyaba min ni Mali jamana bɛ o dankan na bi fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ o la. Anw ka jama ye ni laɲini kɛ jamanatigi kama parce que anw ka tɔn in an y'an sigi Ibrahim Boubacar Keita de tɔgɔ la an y'an kan d'a ma n ko tant que a bɛ fanga la anw b'a bilasira hadamaden ye kumakan de ye anw ye kumakan min de an tɛ bɔ o kɔfɛ an ka jamana tɔgɔ min bɛ Mali la ni ma fili a tun tɛ jamana wɛrɛ la fɔlɔ dɛ danbe jamana don maloya jamana don hɔrɔn jamana don an bɛ hinɛ an bɛ kinikini ko minnu bɛ ka dabɔ sisan an y'a lawuli ka bɛɛ lajɛlen don kira mantɔnya la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka yafa o de y'a to anw ye alimami ninnu wele ka na alimami 25 u kan na ka ala wele sabula adamaden n'i ye fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ hali tubabu bɛ ala deli foyi tɛ se ka ɲa ni ala tɔgɔ t'a la an y'a ɲini ala ni ala kira fɛ gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ yarabi an ma ala k'a ban yarabi an ma ala k'a ban sababu ɲuman bɛ ala de bolo an y'a ɲini a fɛ a ka sababu ɲuman k'an ka jamana ye dusukun futinɛ min b'an ka jamana kɔnɔ an y'a ɲini ala fɛ ala k'a ban pewu a ye jamanatigi min bila an kunna n'o ye Ibrahim Boubacar Keita an y'a ɲini ala ni ala kira fɛ ala k'a tin don a ka jamanadenw na bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a bilasira fɛn ye bilasirali de ye
yana kana ya sɔrɔ gɛlɛya belebele de bɛ yen bɛɛ k'a dɔn ko gɛlɛya tun bɛ yen dɛ an nana gɛlɛya min kɛlɛli la n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ bolongɔni kelen tɛ kɛlɛ bɛlɛ ta. kulu in ɲɛmaw ka fɔ la k'olu ka dɛmɛ hakilina ta ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma ko a ma dabɔ fɛn ko kama fo Mali jamana ɲɛtaga sabatili dama. bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma k'a bilasira fɛn ye bilasirali de ye yana kana y'a sɔrɔ gɛlɛya belebele de bɛ yen bɛɛ k'a dɔn ko gɛlɛya tun bɛ yen dɛ an nana gɛlɛya min kɛlɛli la n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ bolongɔni kelen tɛ kɛlɛ bɛlɛ ta an bɛ nin fɛn fɛn na ni si tɛ foyi ban ni yafa tɛ diɲɛ ko o ko n'a juguyara yafa de b'a ban n b'i fɛ a sara tɛ mɔgɔ bolo n t'i fɛ a sara tɛ mɔgɔ bolo n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ diya mɛ n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ fɛn fɛn la a tɛ kɛ foyi ye ale dun ka wagati bɛ ban dɔwɛrɛ fana ka wagati bɛ na n'an k'an k'a bɛɛ gɛlɛya k'a gɛlɛya n'ale ka wagati tɛmɛna min bɛ na n'o fana gɛlɛyara o tuma an bɛ taa min o de la an b'a ɲini jamanadenw fɛ alimamiw ye delili min kɛ an y'a ɲini ala fɛ o delili ye ala k'a minɛ kira sanumanba in kama sallallahu alaihi wasallam k'a minɛ kuranɛba in barika kama ka jamana in hinɛ don ala la ka makari don ala la a y'a ɲɛmɔgɔya di jamanatigi min ma n'o ye jamanaden bɛɛ fa ye bi k'o fɛnɛ makari don a ka jamanadenw na bɛɛ k'a minɛ n'i bolo fila ye bɛɛ ka duwawu k'a ye a ka se k'a ka baara k'a kɛ cogo la n'a kɛra ka ɲa min bɛ n'o kɔfɛ o fana b'a kɛ ka ɲa. nin jɛkulu min ni o ye mouvement IBK ye une chance pour le Mali a sigira sen ka décembre kalo tile 17 san 2017 n'i ye kulu in yɛrɛ ta k'a lajɛ cɛw ani musow caman kɛlen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ni ka u jɔ jɔyɔrɔ la ka président Ibrahim Boubacar Keita dɛmɛ a ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen na. o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnbaga sɔrɔlen don an ka jɛ an wolo ɲamada. Benin jamana kono ani wasadenzigi kalata cɛ tile 10 don nka yan'o cɛ jamana ɲamakɔrɔ Yayi Boni a ko a bɛ a ɲini jamana ɲɛma Patrice Talon fɛ a ka ko in jɔ wasadenzigi kalata ka kɛ fanga sinamatɔnw kɔ ko nin bɛna kɛ o siɲɛ fɔlɔ ye Benin jamana bɛnkanfanga kɔnɔ ko kumana ko jamana ɲɛma Patrice Talon ka dɔn k'a fɔ a tɛ sira ɲuman kan a ko ni jamana ɲɛma Patrice Talon ye tulokun gwɛlɛya ka wasadenzigi kalata in labɛn fanga sinamatɔ kɔ bɛnkanfanga min sɔrɔ bɛ tiɲɛ ye Benin jamana fɛ a bɛ o don galama la diɲɛ seleke naani jamanaw ɲɛkɔrɔ bonya tɛna ye Benin jamana kan wasabilo kɔnɔ fanga sinamatɔ wasaden kelen de min bɛ jamana ɲɛma hakilina babali a ko tɛ ɲuman ye bɛnkanfanga mɔ wa mɛn o mɛn a bɛ kɛ sababu ye ka jamana basigi tiɲɛ ka sabu kɛ maa minnu ma jɛ ni a ye don dɔw la olu nabɔ ka caya ka nisɔngoya taamaw bolo da wa maa t'o dabila kuma fɛnɛ dɔ yanni ka taa se tiɲɛni ma jamana ɲɛma Patrice Talon ka segin a kɔ ka ko in bɔ a mɔ nin ye Toma Boni Yayi ka kɔrɔfɔw ye Benin jamana ɲɛmakɔrɔ a sɔrɔla k'a jira k'a fɔ a b'a ɲini farafinna tile bi yanfɛ jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma ɲɛmaw fɛ u ka wuli k'u jɔ nin ko in na u kan'u sigi ka ko in kɛtɔ filɛ farafinna tɔnba Union africaine bɛɛ ten nazarala tɔnba Union européenne fo ka taa se diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma ani diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ni u ko ma ko communauté internationale bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri janko ko in kana kɛ Benin jamana kɔnɔ n'o tɛ ko bɛnkanfanga bi sigi a sinsabara kɔnɔ k'a b'a ɲini a jamanaden ɲɔgɔnw fɛnɛ fɛ Benin jamana kɔnɔ u ka wuli k'u jɔ sira o sira bɛ yen sariya sira kan n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko in ni kɛli bali wasadenzigi kalata ka kɛ fanga sinamatɔw kɔ bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'o kɛ. Libi jamana ɲɛmayaso min lakodɔn bɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ Fayez El Sarraj ka gouvernement ni fangaba tɛ a la kɛmɛ k'i jigi da kulu maramafɛntigiw ka Tripoli a ka fa jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma n'o ye procureur général ye surasiya binna k'u kan ko mandat d'arrêt bilalen don maréchal Khalifa Haftar nɔfɛ o kɔrɔ ye ko n'a sɔrɔla k'a ka minɛ ka sabu kɛ a bɛ ka bin Libi faba Tripoli kan jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma n'o ye procureur ye a ko yamaruya dilen don maréchal Khalifa Haftar ka minɛ ani kɛlɛcɛ wɔɔrɔ wɛrɛ ka fara a yɛrɛ ka a ka maaw la ko barisabu ka d'a kan ko a ye susuli min kɛ sani dugu cɛ ko a ɲɛsina Libi yɔrɔ nafamaw ni maa nanama sumanenw ka kinw de mɔ nin kɔni bɛ kɛ i n'a fɔ ɲɔgɔn jaabi de barisabu ka d'a kan toburu ko gouvernement min fɛnɛ ma lakodɔn diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ n'o bɛ jamana kɔrɔ yan b'a fɛ maréchal Khalifa Haftar ka fa maaw olu fɛnɛ ka jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma de kungo ko mandat d'arrêt fɛnɛ dan bɛ Fayez El Sarraj nɔfɛ ka taa se a nɔfɛ maa dɔw fɛnɛ mɔ
a ko kɔni sɛbɛ kɔrɔ duuru bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bawo nin bɛ ko a y'a dama fanga ye jamana kelen kɔnɔ. Diɲɛ selekena ni tɔnba Nations Unies ɲɛma ka ciden min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Liban jamana de Hassan Salame alamusa ale ko k'a b'i kangari da nin ma ɲɛma fila ninnu ye u ka sabali ko bɛ ka taa cogo min na a bɛ ka taa tiɲɛni de ye ko Maréchal Khalifa Haftar ye kɛlɛ min wuli ka ɲɛsin Libi faaba Tripoli mɔ ko diɲɛ selekena ni setigi jamanaw fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ u nɔba bɛ a la k'a sabu kɛ olu farafaralen don bɛɛ kɛ bɛ ka fa dɔ dɛmɛ. Irisila jamana o bɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Maréchal Khalifa Haftar mɔ. Itali jamana o bɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Fayez El Sarraj mɔ. Faransi jamana fɛnɛ jalakilen don k'o fɛnɛ bɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin Maréchal Khalifa Haftar mɔ. O b'a jira k'a fɔ setigi jamanaw yɛrɛw bɛn dɛ ko la ninnu maa fila ni ɲɔgɔn cɛ ko kumana k'o de kɛra sababu ye ka ko in dɔ juguya. Maa 17 bɔnɛna ani na 114 dunun bɛ ndure kuru min dafirila Kongo Kinshasa Babolo Baka Laka Kivu maaw dusukun kami bɛ bi jamana kɔrɔ yanf'a don fo a kɛra sababu ye jamana ɲɛma Félix Tshisekedi y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ alamusa ka dusukun kami in kɛ ni maa faatulen nsomow ye. Jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la kuma min na ni a y'a mɛn k'a fɔ kuru dafirila min bɔra Goma yanf'a fɛ o yɔrɔ bɛɛ a ko juma avril kalo tile 19 tasibila don deuil national jamana fa bɛɛ lajɛlen la kuru in mi wuli don min ntɛnɛn ka dugu jɛ tarata la maa 40 ani maa 9 de kun bɛ a kɔnɔ nka ka jira k'a fɔ maa 100 ani maa 14 dunun bɛ ndure o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kuru wulitɔ dɔw b'u den ka don olu t'i ye k'u jati o de ye maa caya. Jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ye a yira k'a fɔ fɛn min nin jaya Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ kuma bɛɛ jikan gasara dulekidonbaliya de don duleki min bɛ funu ji kan u k'a ma ko gilet de sauvetage a sɔrɔla ka min ye o duleki 1000 ye k'o di marabolo ɲɛma mɔ maa o maa n'i bɛ don kuru kɔnɔ o duleki 1 ka di mɔ ni kasara ma ɲa kɛ kɔ i n'a fɔ ko ji sanfɛ. Bamaji jɛkuluba min bɛ wele ko État islamique diɲɛ ɲɛfɛ a ye dantigɛli kɛ k'a fɔ Kongo Kinshasa ni Uganda danjɛw la a ye tiɲɛni dɔ kɛ ka ɲɛsin Kongo Kinshasa surasiya mɔ. Kunnafoni fila don min jarina u ka kunnafoni jarin siraw ka agence AMAC u ko u ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na walikelen u ni Kongo Kinshasa surasiw karila ɲɔgɔn na yɔrɔ min na ko surasiw daga yɔrɔ min bɛ Bova takaw fɛ yen a bɛ Benin kɛrɛfɛ nka u ka laseli la a kɛra don min na u m'o fɔ a n'a kɛcogo fana. État islamique Bamajiw kɔni ye a jira k'a fɔ ko in kɛra Kamango kɛrɛfɛ Benin mara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini san 2014 Kongo Kinshasa fan ni o ye Benin mara ye wulikajɔw bɛ kɛ a kɔnɔ ka sabu kɛ mamuru tilen jɛkulu kɔrɔba dɔ bɛ yen ko Force Démocratique Alliée ADF Uganda mamuru tilen jɛkulu kɔrɔba don min bɛ Kongo Kinshasa ni Uganda ni ɲɔgɔn cɛ a fa in na ye. Kuma bɛɛ u ni Kongo Kinshasa surasiya bɛ kari ɲɔgɔn na nka surasi dɔ ye a jira k'a fɔ ni maa sigalen don ko État islamique sen bɛ kɛlɛ la Kongo Kinshasa kɔrɔyaba in fɛ k'i ka siga b'u yɛrɛ la ale kɔni t'a fɛ a tɔgɔ ka fɔ nka ale b'a seereya k'a fɔ État islamique bɛ u ka yɔrɔ in na yen. Surasi ɲɛma min bɛ wele ko Capitaine Mark Azuke ni ale ye babu sentigi ye Kongo Kinshasa surasiya kɔnɔ kɛlɛbolo min bɛ wele ko Opération Sokola numéro 1 o ko ale tɛ se ka ko in sɛmɛndiya a tɛ se ka nkalontigiya fana a kɔni bɛ min dɔn Kongo Kinshasa surasiya bɛ ka mamurutilen jɛkulu kɔrɔ min kɛlɛ ni o ye Force Démocratique Alliée ADF a sɛbɛkɔrɔ jasin bɛ bi fanga foyi tɛ a la ala ni Kongo surasiya dadigi kojugu a la ko maa t'a dɔn n'a taa mɛ nin kuma in de ta k'o fara a yɛrɛ boloda la ni ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye ka taa maaw ja wuli k'a kɔni kan ka jateminɛ n'o y'a sɔrɔla mamurutilen jɛkulu maaw ka ko labɛnnen tɛ nin ye kunnafoni di nasira kan. Uganda jamana kɔnɔ jamana sanfɛ kiri bulonba ye a jira alamusa k'a fɔ jamana ɲɛma Yoweri Museveni n'a nɔfɛmaw kun ye laɲini min kɛ ni fangasinamatɔw jɛ kun tɛ ni a ye k'a fɔ don ka kɛ jamana sariya sunba kɔnɔ sariya se dɔ nɔfɛ min bɛ dansigi maa ka jamana ɲɛmaya ɲinini na ni sisa ye ko san 70 ani san 5 n'i y'o sɔrɔ a man kan i k'a ɲini k'o ka jɔsi ka bɔ a la k'a bɛ jɔsi dɛrɛ ko jo bɛ di Yoweri Museveni nɔfɛmaw. Jamana ɲɛma Yoweri Museveni bɛ fanga na kabini san 1986
ni hakilina temengo menye ninye samba fla ani mugani ngele jemi keni aya aka kamo ka manda wore nyini amawla duniya ka fo Uganda jamana togola kiri nyama ne oye procureur général Mweseguya Rukutanaye ale ya yira ka fo ko inzebe koro nyana ko nimba jira ka fo benga manga koro donedo Uganda jamana kono nga fanga sinamaton ngengume ka lapasaba minda oya yira ka fo nimba jira de ka fo benga manga seginako makelenga ye jamana nyema yala atefale ani mache o benga manga bi koro don jugo me ko nga ko kabine kiri njutigeto ko ale ba don ka fo akemandi ka nyesoro ka sabuke farafina ki to jamana nyama yala ikalla nyini do tengu jamana kiri tigela ula ko lu ko tige ka nyekumu ka kemandi Yoweri Museveni shibe sambi wolobla anisa nanina kabini sa 1986 na be fangana akalla nyini ko niye katoye bawo desamoro kalo tlemuka ani wolobla temene ayeteke no blake sharia seina mina ka wasado nyata ka segere ka foka jena nai ukama ko ka ratifier ngaka kumato sina wasablo kono fanga sina matoni Yoweri Museveni no famo ye bulo kurubli nyona akodala ngani ndashi yefolo Yoweri Museveni ka yelema do jamana sharia sumbala jamana nyama ya nyini ne kamo kari tɛmɛnen alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Marani Haidara ka foro la donumana ziyara dɔ kɛnɛ sigira sen kan yen walasa ka se ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara a ka denbaya mɔgɔ fatulenw ma a sɔliw ani a duwawutaw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnamayara karamɔgɔ Haidara yɛrɛ de fɛ silamɛ ɲuman caman olu bɔra ka kɛnɛ lasɔrɔ Musa Fɔnba bina o walawalali kɛ an ye Elhaja Buna Nyange ka janajaw tɛmɛnen kɔfɛ dimanche avril kalo tile 14 Safo commune na donyumana ziyara dɔ sina ka labɛn o don kelen ka ɲɛsin Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara dɛmɛbaw n'a kanuba dɔw ma minnu dayɔrɔ laban bɛn bɛ yen mɔ a ka kalandenw minnu fɛnɛ dara yen a n'a yɛrɛ ka denbaya maa minnu fɛnɛ dan bɛ yen kɛnɛ in ka hali bi ka alabato caya ka ala wele caya ka kirakanzoliw caya min bɛ se ka to minnu ɲangɔn badada dali la o bɛ se ka nɔgɔya u ye ala ka hinɛ kɔnɔ cogo min ziyara fɔlɔ ɲɛsinna ala ma hinɛna an ka cɛkɔrɔba Abdulayi Dagama Isa de mɔ n'o ye a Seyida Sherif Usman Madani Haidara terikɛ n'a burankɛ dabama ka wele sele o mɔ somaw y'a ɲini a dayɔrɔ laban bɛ se ka bɛn don ɲuman mɔ cogo min wulikajɔw kɛra jamana sariyaw kɔnɔ siraw minnu kan ka matama ala ma hinɛna Abdulayi Dagama Isa la a bɛ se bɔ Bamakɔ ka don ɲuman sɛgɛrɛ o siraw bɛɛ lajɛlen dafara ka dayɔrɔ laban bɛn don ɲuman mɔ Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka fara ka kalandenw a n'a lapasabaw ka bɛɛ lajɛlen y'i ŋaniya kɛ kelen ye ka ɲɛsin dali masa mɔ ka ala wele a bɛ se k'a ka hinɛ jidi ala ma hinɛna Abdulayi Dagama Isa ka cogo min baara kun filanan o kɛra Sherifilakaw ka rawuda la a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka denbaya maa minnu dan bɛ yen a n'a masurunamaw a lapasaba minnu ndɔw dan bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ba Bafune Tarawele o dan bɛ yen ka fara an karamɔgɔ Mohamed El Madani Haidara fanjini a n'an karamɔgɔ Musafa Haidara olu bɛɛ dayɔrɔ laban bɛn bɛ yen mɔ Elhaja Buna Nyanga a Seyida Sherif Usman Madani Haidara ka kalanden fɛnɛ dayɔrɔ laban bɛnna o yɔrɔ mɔ ka bɛn ni o don kelen dimanche avril kalo tile 14 ye an bɛ duwawu don kɛ ala ka nɛɛma jidi an ka foliw bɛɛ lajɛlen kan o de bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma aw ni cɛ aw ka ɲɛmadalo la laseli nata ni ala ma baasi wɛrɛ kɛ an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sanni o cɛ aw ni cɛ aw kan bɛn